Ini kamera dong bisa sudah deh. Ini baterai dong bisa sudah. Bumbu.
Patrino, voilà. Akan busal sila. Akan busal sila. Amude nasi pamarakoti, riade ni musadi. Sambe elema, deminte elema, karube elema, alete elema. Aku jina jua ya haki ya sapa kan ablangwan marako. Ule ayi nyawante jina jua. Amusu, nyaya jiru. Aku, kalema danso aten, dasi baswa. Oka jaya jina juru jansa kabli yangwan marako no pakili kono gufo. Opole tunara bos tudin zumana tunga tabagoro kabosi aku kai la sija sabba fla kabila ngwan barako la sira ko suina kale pekka sila kwanza sanga la malik sababu ejama jansa jeni musu sebedi muwa jetan musu tan abedi muwa mu male tuila mimena faya abeduma Tahu keke apa yang jansa keke jansa, itu sebab sebedin. Ukoli, suina ya jaju ni kaba jansa musuh ya kono tamili karugeling aja maro karu sangkeling aja maro akiji ja akana. Timzani robea, timzani fitini nyaku bala, nyaku takula. Dong, aku mana kana no fanali, Aku fana tɛmɛ so ɲa a sabanan
Cero be a kono funi akanga wubri me na wubri la besa ale de fenga isu na mi ba to ate ko wubri akaka mo ko ko fa ka na ikare ja
Janyono Abija. Afagana Janza Wakame. Janyono Abija. Janza Wakame. Kama Janza Wakame million fla. Ini beli tura. Kanga jadi Janza kono sira mako. Ko beli kita masih na tu. Jangan lupa busuro ya mama. Dubia. Jangan tinggalasi bulu. Ada kamu kan deh mama kayaknya follow. Jangan tinggalasi mereka. Yes, aku sangat para. Tapi tu tak pernah nyoba kajian. Cina. Terangkili. Saya menonton wapi menonton. Saya mengadu ada patah. Jadilah sini. Udah yang jadi musuhnya. Fima no kakoro fun. Voilà. Donc, avec kata doktor Sula Tenelu, iben nyama ko de men ko bosa ya muruguro. Kamera. Ko la si jansa digin ko te dasi te menani ko del. Idan so. Lasi sewa tulura sumana lale kale bel lasi ni la sun no ko tuma kitaro fu sumana tungara won na ngon na me kamera lasi ko kabe nani sigini tene musofu Made aba aidara energy TV tigi energy radio tigi kale ka foli be sai ama
Keraniala abe parent fo ke Mariam fo no yela deni abideni Larabi ani Mariam Maren o Maren degine namu Abu Jansa muso dima kido ba ka na habe kla kan contacter na contacter ta la e kle kitini fana ina ma shinto be doni ni abeleno approvala kamara mo bo tenega o kamara kabe Maran Jansa ke parent Jansa kolontana do be asin kadle tabari be no ali nana ni ira le ba sin tu na ma se kini ira na le ali aya tara le soroi ale na min fɔ o t'o de wa a t'a lamɛn kamara muso ni sigilen muso dɔ kɛrɛfɛ den y'o fana bolo ko muso dɔ bɛ yan muso ni kɔnɔbara b'a la a tɛmɛlen san kelen kan mɛ a sigilen muso wɛrɛ kɛrɛfɛ den y'o bolo n'a nana i yɛrɛ yira ye a bɛ furakɛ n'a ma n'i yɛrɛ yira n'a y'ale wele n'a ɲɔgɔn ye tuguni a ko den min fana bɛ yen ko n'a ɲɛ ma ɲi den ni ɲɛ a dɔɔnin yera dɛ. Donc n'a sera kana yan a bɛ furakɛ n'a dun ma se kana yan a kana ale wele a numéro tɛna d'a ma i tɛna ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ. Voilà. K'a bɛna sɛbɛnden 10 di sɛbɛn dira cɛ 10 min ma ani muso 10 k'u k'a ta nasi fana tɛ minnu ma o k'o ji caya litiri 1 iriladɔn dira minnu ma. Uko kɛ tulu la ni min ta hami furuko ye ni min ka hami ye sanga ni dawula ye o b'o sɔrɔ o comparaison bɛ ale ka tulu la o tulubaraw la ko dan ye tulubara ju ka tulubara dɔrɔn de parce que ko tɛ logora t'o bolo ni tulubara tɛ. Nabaga mun nale min bɔra Côte d'Ivoire min bɔra Burkina donso ni nantan k'a ka foli bɛ su bɛɛ ma o se Marraine pare ma k'a bɔ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn nalen ka bɔ Burkina donso cɛman n'a musoman Marraine arajiso yɛrɛ maaw k'a y'a bɛɛ lajɛlen jansa sefa 50 segu a ko k'o bili an kɔni bara kɔnɔ sa k'i hakili bɛ se Kamara kojugu Kamara Jelgaraw 50 Kamara cameraman Salif 50 Jeli Horon Jeli Musa Watan of Barabara Nigga Watan of Ren Sarifu Silaso Kile de Ubara Jitekile Yera Gonfo Keneka and you Furagala ka so tekele Cherry Kalide Galonko Tere Abesa ni Balo de Cher Mo ni mana se hadi se gonu ma foitaje Abi kali bana fila de fɔra ka gɛlɛya opération bɛna kɛ kelen de ka kelen dɔ ko kɔfɛ a bɛ kɛ a k'i kala kan ni tiɲɛ dɔ ni nkalon don jinɛ walayi ne ye kelen ta ka bɔ a la ka ban n bɛ tila ka fura d'a ma a k'i kala kan fana ye.
ba ta so ye